Seti jabarani filɛbaw ka sɔgɔ radio emergence la aw ni su kunnafoni bulon nin ye a dayɛlɛlen aw ye bamanankan na sani an ka don kunnafoni kɔnɔ an bɛ aw kulo lasɔmi ni ala kumabaw ye. Munumunu salo laban minnu kɛra ni ka furancɛrɔ fanga kɔkɔrɔma don a kun cɛra Bamako ale ni Kati dugu kɔnɔnaw la. Aliou Ntine ale ye karamɔgɔ jole lagana ko ta fanna a y'a jira k'a fɔ ko min ye lagana ye k'a bɛ ka basigi Mali kɔnɔ a ye nin fɔ MINUSMA mɔgɔw ka hakili falen senfɛ min kɛra février kalo tile 22 san 2022 min ye farikolo ɲɛnajɛ ni a bɛ wele ko box deuxième édition du tournoi de boxe des jeunes ni o ye sifinnakaw ka box ye ale kɔni kɛra Sangare bugu la min ye an ka kunnafonidilaw ye Amadu Kuyate ale ni Kajatu Bagayogo olu bɛ ɲɛfɔli kɛ nin ka kunnafoni kɔnɔna na aw ye sɔɔni. Nin waati in na an bɛ don kunnafoni kɔnɔ ni ka a walawala aw ye i n'a fɔ an da sera ma cogoya min na bakurubaw la o tɛmɛnen kɔ min ye coalition des hauts partis politiques maliens olu kɔni ye lase kɛ Abidjan Ivoiriens fɛ yen nɔ min kɔnɔna na u ye a jira k'a fɔ ko mun ye furancɛrɔ fanga ye ko a ka waati fɔ a bɛ dan min na ni o bɛ taa kalo 6 bonyanko la. Amadu bɛ kuma an ye an ka kunnafoni na Yusuf Kulubali ale ka kuma galama la an ka jɛ an ka o lamɛn. O kan ka fɛn dɔ de faamuya olu bɛ ka taa o kɛ hukumu min kɔnɔna na nin ye olu bɛ k'a fɔ ko pendant que olu bɛ k'a fɔ ko gouvernement ye layidu de ta ko fo a k'a ka layidu bato la communauté internationale ale yɛrɛ ma layidu ta est-ce que ale yɛrɛ sera k'a bato donc pourquoi imposer à nos autorités k'a fɔ k'u ye layidu ta ko fo k'a ka layidu latimɛ o tɛ ko ye min bɛ faamu quoi donc n'a b'a fɔ sisan ko fo olu k'u ka layidu latimɛ mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min ye engagement ta k'ale bɛna Mali dɛmɛ a fana kan k'a ka layidu de latimɛ donc n'ale y'a ka layidu latimɛ autorités fana b'u ta latimɛ donc le fait même k'a bɔ an Maliens an kan ka ɲɔgɔn minɛ de an kan ka ɲɔgɔn minɛ le linge sale comme tɔw b'a fɔ le linge sale doit se laver en famille. Sokɔnɔ ko man ka bɔ kɛnɛma sinon mɔgɔw bɛ yɛlɛ an na. Vraiment mɔgɔ jɛkulu min bɛ fɛ ka ni laɲini kɛ je pense que u k'i muɲu fɔlɔ parce que transition min filɛ n'an bolo nin ye vraiment u bɛ baara la u bɛ ka Mali bila sira ɲuman kan sisan nin yɔrɔ caman fana libéré u ye yɔrɔ caman libéré yɔrɔ caman Mali ye yɔrɔ caman minɛ donc ne kɔni bɛ sin ka min fɔ dɔrɔn vraiment u ka ni initiative in u bɛ sin ka a bɔ a dogokɔrɔ fɔlɔ. Minnu taara nin kuma fɔ u taara Côte d'Ivoire de ta kuma fɔ yen nɔ o ye Côte d'Ivoire gouvernement u bɛna Côte d'Ivoire gouvernement de sigi sinon o tɛ Mali ta ye Mali gouvernement bi sigi Mali kɔnɔ yan de n'i taara o fɔ jamana wɛrɛ i bɛ ka jamana wɛrɛ ta de sigi an min f'u ɲɛna o bɛ ka yen nɔ ta de kuma kɛ sinon o tɛ Mali ta yɛrɛ ne bɛ min f'u ɲɛna ni Mali ta de ko don u ka na an bɛ sigi an bɛ kuma de donc min kan ka kɛ an b'o fɔ ka bɛn o la. Mais ka taa jamana wɛrɛ kungo fɔ jamana wɛrɛ surtout Afrique kɔnɔ yan nɔ i tɛ ka Mali ta fɔ i bɛ ka Côte d'Ivoire ta de fɔ. Ne kɔni hakilina la hakilina ɲuman tɛ sabu an ka jamana bi situation min na sisan a bi mɔgɔ caman kɔnɔ quoi parce que an bi problème dɔ de la donc hakilina ɲuman tɛ mɔgɔ dɔw ka taga k'u bi jɛkulu dɔw sigi jɛkulu min bɛ se ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔ contre la donc ne kɔni bolo hakilina ɲuman tɛ u kan ka lajɛ ka ni idée nin bila ka segin pour que an bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ walasa jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya nin kɔnɔ cogo min na o kɔni ye ne ka hakilina ye. Hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye ni ka a walawala min ye conseil national de transition ni o ye an ka wasadenw ye olu kɛlen kɔrɔ kɔ k'o bolo bila tun min ye furancɛrɔ fanga sariyaw ye wasa ka dɔ fara a kuntala jan kan o kadara kɔnɔna na min ye parti politique ɲɛma dɔ ye ni o ye RPDM ye ni ale Cheikh Mamadou Jara ka parti ye ale ɲɛma dankan ale kɔni bɛ kuma an ye min ye furancɛrɔ fanga ye ko u ka kalafili baaraw bolo da ni ka u ka waatiw fɔ sani a ka mɛn an ka jɛ an ka a lamɛn. Anw sago ye bi Mali ka a jɔyɔrɔ sɔrɔ
farafina ani farafina jɛkulu bɛɛ cɛ ma o jɔyɔrɔ o tɛ se ka sɔrɔ fo Mali ka bɔ tagabolo dɔw kan o tagabolo ninnu fana dun n'an bɔra olu kan joona joona a bɛ kɛ ka baara kɛ k'a tɔ to anw bɛ se ka min fɔ transition mɔgɔw ye anw ka dɛmɛ b'u ye bi nka u k'u jija fana hakili la u yɛrɛ b'a dɔn baara minnu bɛ se ka kɛ bakuruba minnu bɛ se ka kɛ hakɛto ka jamana wuli k'a jɔ a sen fila kan u ko olu baaraw kɛ joona joona hakɛto jamana bɛ se ka segin ka a jɔyɔrɔ sɔrɔ cogoya min na o tɛ se ka kɛ cogoya si la fo waati de ka fɔ waati min ni transition bɛ ban an kɔni y'an hakilinaw di an y'a dɔn fana k'a fɔ k'u ni CEDEAO maaw bɛna sigi ka fɔw kɛ o de kɔfɛ président bɛ sɔrɔ ka décret ta k'a fɔ transition bɛ ban nin waati sina ayiwa anw bɛ yɔrɔ min na bi anw tɛ se ka waati kelen fɔ an bɛɛ dulonnen don o kibaruya de la nka an kɔni bɛ min ɲini an marabagaw fɛ bi u k'u jija Mali kanu kosɔn u ka waati fɔ waati min bɛ bɛn Mali bɛɛ ma u ka waati fɔ waati min fana tɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye Mali ma u k'u jija u ka baara nin kɛ o kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ baara kɛkun ye Mali ko de ni Mali ko don u k'u jija u ka waati fɔ waati min bɛ se ka bɛn Maliden bɛɛ lajɛlen ma ni o waati fɔra Maliden bɛɛ b'u dɛmɛ k'o waati timɛ baara fɛn o fɛn kan ka kɛ o ka fɔ k'o pereperela tigɛ o baaraw ka kɛ o kɛcogo la anw bɛ transition dɛmɛ anw bɛ transition kɔ u ka kɛlɛ la Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya I n'a fɔ n da sera ma cogoya min na kunnafoniw bakuruba fɔlɔ la munumunu salo min tun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ni ka furancɛrɔ fanga kɔkɔrɔma don a kun cɛra Bamako dugu kɔnɔ ani Kati ni munumunu salo in kɔni kun labɛn bɛ culture 2000 fɛ ni ale ɲɛmaa ye Sauti Jara ye an ka kunnafonina min tun bɛ tugu u kɔ o de ye Umaru Koyita ye an ka ka ja laban ninnu filɛ ni munumunu salo in ani nin taama in min kɔni siɲɛ fɔlɔ o tako laban o kɔni kɛra Bamakɔ ani Kati o ni ɲɔgɔn cɛ Kati min ye sɔrasiw olu dagayɔrɔ ye u selen kɔfɛ Kati dugu o kɔnɔ taamakɛla ninnu ani munumunu salokɛla ninnu olu kɔni taru daga yɔrɔ la a bɛ fɔ min ma ko Tomini kɔrɔ n'o ye Kati kin dɔ ye walasa ka se ka Katikaw k'olu wele ka taa transition n'o ye furancɛ fanga ye ale kɔkɔrɔma donni ma munumunu salo yala ale ni weleliw olu kɔfɛ nin sipilaka ninnu kɔni y'u jɔ ka weleli kɛ tugun ka ɲɛsi maliyɛnw ma walasa u bɛ se ka transition kɔni k'ale dɛmɛ cogo min na. Non, transition in kɔni vraiment pour le moment maliyɛn bɛɛ hakili ye kelen ye nin ko in na ala ka transition dɛmɛ dɔrɔn ala ka to vraiment an haminako ye min ye k'a bɛɛ nɔgɔya ka faransi daga bɔ an da la parce que an sɛgɛnna quoi. Vraiment, on supporte la transition. Voilà. Enfin, on y a hamina ko taille. Bena hamina tase jamana ko la. Mais nous, ou ka gouvernement créé. Loi manami fouyo. Au fond des lois. Sinon, bena hamina ko tawa. Il va sur le loi hamina ko de mais ils sont dans le mauvais chemin. Ambe ça ou non fait. Transition inte bande quoi, kana ban de quoi. Transition ya kana ban de quoi politicien nous kan to anya sampi saba de duma u yanga jamana fere ka dama bo kwa ke ala na kira kama ko to no faso jola una na ko faso jo nous ya sécurité instauré tout mamna administration ka segi Mali fambela ami so ka miri election na depuis ni munumunu salon yi na le koni damnena kata Moribabugu la kata bila Kulukɔrɔ Welesebugu ka bila Bugunina an y'a ye k'a fɔ maliyɛnw kɔni olu kɔni y'a yira cogoya façon bɛɛ la k'a fɔ nin ɲɛmɔgɔ minnu kɔni bɛ yen sisan u dalen don u la kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon, n bɛ se ka min fɔ caravane na an ye yaala minnu kɛ n'a y'a daminɛ Moribabugu Kulukɔrɔ n y'a ye k'a fɔ jama bɛ transition in fɛ
jama bɛ Mali fɛ u ti français de ka jɛɲɔgɔnya fɛ u bɛ fɛ da ni RC ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma donc y'o la kɔlɔsi yen fɛnɛ bon Welesebugu ni Buguni fɛnɛ o fɛnɛ togoya de bɛ yen nɔ population bɛ fɛ ani France ka collaboration ka jɔ parce que bonya t'a kɔnɔ donc n'u ye bonya lasegin ka na gagnant gagnant bɛɛ k'i ta sɔrɔ an bɛ baara kɛ n'o ye mais jama bɛ fɛ ani RC de ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc Kati yan fɛnɛ an bɛ Sɔrɔsiw yɛrɛ ka dugu la yan nɔ bi ka caravane kun cɛ maliyɛn bɛɛ ka jɛ ka i bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw sɛgɛnna kow cayara donc pour que ni bɛɛ y'i bolo di ɲɔgɔn ma nin ka se ka kɛ a ko kun cɛlen an bɛɛ ka se ka lafiya jamana bɛ dilan ni sifin ninnu bolo nata in na an b'a jateminɛ dɔgɔkun nata in kɔnɔ an b'a lajɛ Fana Doila o ni étape wɛrɛ min n'o bɛ siɲɛ wɛrɛ an b'o da u tulo kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ min kɔni ye nin munumunu salon in ye ale ta ko wɛrɛ o kɔni bɛna kɛ jamana fan wɛrɛw fɛ. nin waati in na an bɛ taa ni marabolo kunnafoniw ye ni Kanja Tarawele ale ka faraliw ye ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka o filɛ. A y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ taa Kayikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafula bɛ ale sɛrikili la dugu min bɛ ko Lakafiya jiko gɛlɛya kɔni bɛ o dugudenw na a bɛ kalo kelen o bonya ko bɔ dugudenw dɔw ye a yira k'a fɔ ko nin jiko gɛlɛya in a kun kɔni ye pɔmpe kelen min ni dugu bɛɛ kun bɛ ji ta o la o pɔmpe o tiɲɛni na wa ko yanni ɲɛ ka sɔrɔ kow la dugudenw kɔni bɛ ka taga ji ta kɔlɔnba dɔ de kɔnɔ kɔlɔn min yɛrɛ a jiko ta fan fɛ ni gɛlɛyaw bɛ a la kɛnɛya ko ale ye bunakun kan n'an bɔra Kayi an bɛ taa Sikaso mara la fɛn min ye Sikaso sigida ɲɛmaaw ni o bɛ tali kɛ a mɛrilakaw kan olu kɔni welila cogo min u kɔni bɛ se ka u sen don baloko dɛsɛ o kɛlɛli la min kɔni kɛra lajɛrɛ dɔ senfɛ ni a labɛnna baarabolo min ni o bɛ wele ko projet Ipro Irga mɔgɔ fo ka taa se baɲumankɛtɔn ONG Amedidi maaw ma nin weleli kɔni kɛra kulu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cakɛda min kɔni bɛ baloko dɛsɛ o kɛlɛli kama fo ka taa se kɛnɛya tigilamaw ani jama ka forobandɛrɛntɔ maamu ni olu bɛ Sikaso mara la a kun de ye yaasa mɛrilakaw u bɛ se ka baloko dɛsɛ o kɛlɛli o don u ka yiriwa o baaraw la cogo min na ka kunnafoni kun cɛ an bɛ na Bamako adamadenya tɛ taa balo minnu kɔ olu caman sɔngɔ olu kɔni yɛlɛnna ni a ta ka lajɛ sukaro ni o kilo o kun bɛ sɔrɔ dɔrɔmɛ 100 o bonyanko la o kɔni yɛlɛla ni ka na 140 o bonyanko la fɛn min ye malo min ni o bɛ tali kɛ Gamiɲaka kan o kilo 50 o bɛ ka feere nin waati in na 4,200 o bonyanko min bɛ a yira k'a fɔ min kɔni farala kan o bɛ taa i jɔ 600 o bonyanko la fɛn min ye saɲɔ kilo 100 o bɛ ka sa sefa wari 5000 o bonyanko la o min kun bɛ ka sɔrɔ sefa wari 4,000 ale bonyanko la wa ni kɔni sɔngɔ yɛlɛla ka sanga ni nin dɔgɔkun in ye feerekɛla dɔw ye a yira k'a fɔ ko nin sɔngɔ yɛlɛni ko o kɔni kun bɔra CEDEAO jɛkulu fo ka taa se IEMO jɛkulu olu kɔni ye ɲangilibere min ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ o bɛ dansigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. marabolo kunnafoni tɛmɛnen kɔ an bɛ an kunda kɔ kan kunnafoniw kan ni Fatumata Jalo ale ka faraliw ye ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka o fana filɛ. An ka bi kɔkan kibaruw la an bɛ an kunda Côte d'Ivoire ale jamana kɔnɔna na kabini janvier kalo laban na Ivoirien ka wasabulon ɲɛmaa ni o ye Amadou Soumaoro ye ale kɔni bɛ tagama min ni o kuncɛli waatiw kɔni ma dɔn o de hukumu kɔnɔna na a kɔni ye a ka fanga o kalifa a dankan ma ni o ye Adama Bictago ye ko ni a ta ka lajɛ ko kun foyi tɛ a ka nin waleya in na hali ni o ka sɔrɔ maa dɔw kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko a ye nin kɛ ka da a ka kɛnɛya koɲɛw kan ko ni a ta ka lajɛ Amadou Soumaoro kɔni ye maa min ni a si bɛ san 68 na min ni farigamisɛnninw bɛ a la kabini a sigi kuma wasabulon ɲɛmaaya la an bɛ don min na i ko sisan wasabulon mɔgɔw kɔni a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛ tagamana nka ko min ye sɛgɛnlafiɲɛbɔ ye ko a ma taa o la fɔlɔ. Gɛlɛyaba kɔni bɛ jamana ka foroba kalanso kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko bi ka sababuya kɛ lakɔlikaramɔgɔw ka baarabila ɲɛri ye ɲagami caman donna ɲinan kalanko la kabini octobre kalo san 2021 wagatiw la o de hukumu kɔnɔna na lakɔlimɛtiri maaw ka lafasalitɔn maaw kɔni a yira k'a fɔ ko bɛnkan min tɛmɛna u ni gouvernement maaw ni ɲɔgɔn cɛ san 2018 wagati ko ka o bɛnkan ninnu kɔni lawaleya ni o bɛ tali kɛ ka lakɔlimɛtiri bɛɛ lajɛlen sara kɛ kelen ye ale ni ka dɔ fara ka u ka saraw kan u ka sigi ka fɔ ba min ni o kɔni tun bolodalen don bi alamisadon o kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka bila jumadon na ka sababuya kɛ ni gɛlɛya ninnu ye min ni o kɔnɔ ka don kosɛbɛ
Hemti ni ale ye Sudan cɛmancɛ fanga maaw ka ɲɛmaa ye ale kɔni tagama kɛ ka taa Moscow jamana kɔnɔna na. A ka nin tagama bɛ boli min kan o de bɛ tali kɛ gɛrɛntɛ min sigilen bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw kunna diɲɛ seleke naani tɔnba maaw fɛ. A kɛ ni kafojafo min kɛra u ka jamana kɔnɔna na Octobre kalo tile 25 tɛmɛnen. A ka nin tagama bɛ boli min kan o de ye ka baaraɲɔgɔnya tɛmɛ ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Min ni u bɛna bɛnkan sɛbɛn kɔni kɛ togoya min na Rusi jamana maaw bɛna se ka u ka fintigilakaw ka dagayɔrɔ dɔ sigi Sudan ale jamana kɔnɔna na. An bɛ a kuncɛ ni Centrafrique ale jamana ye. Antonio Guterres ni ale ye diɲɛ seleke naani tɔnba maaw ka ɲɛmaa ye ale kɔni ye waleya kɔn ni u bɛ tali kɛ MINUSCA fintigilaka maa naani olu minɛnen ye Centrafrique jamana kɔnɔna na tɛnɛn tɛmɛnen. A ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna na a ye a yira k'a fɔ ko ka ni makofolen ninnu kɔni bila joona. A ka ni laseli kɔfɛ kuma caman kɔni fɔla bɔlɔlɔ sanfɛlaw la ko ni MINUSCA fintigilaka maa naani ninnu kɔni tun bɛ ka ɲini ka Centrafrique jamanakuntigi ka ale bɔnɛ a nin na wagati ni kunguru yanni a ka pankuru ka jigin Bangi pankurusoba kɔnɔna na arabadon. Min ni MINUSCA maaw ka ɲɛmaa kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ ko nin kunnafoni ninnu kɔni ye nkalon ye ka ɲɛsin olu ma. Hali bi an bɛ to kunnafoni kɔnɔ ni ka a walawala i n'a fɔ n da sera ma cogoya min na bakuruba filanan na min ye Aliyu Ntine ale ye karamɔgɔ jolen lakana ko la ni a bɛ diɲɛ tɔnba la ni o ye Nations Unies ye. Ale kɔni ye a jira ko min ye lakana ye k'a bɛ ka basigi Mali kɔnɔ dɔɔni. A ye nin fɔ lasedaw senfɛ min kɛra février kalo tile 22 san 2022 MINUSMA maaw fɛ hakili falenfalenna ni kunnafoni dilaw ye. Wasa hali bi ka kunnafoni sɔrɔ nin na Fadi Talifi Mayiga an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lamɛn. Diɲɛ kelenya tɔnba min bɛ ONU olu ka bolofara min ka baara bɛnnen don adamadenya tɔbɔtɔbɔli kama o ma hakili juru cɛnɛnen dɔ ni ale ye Aliyu Ntine ale ye tagama dɔ kɛ ka na an ka jamana kɔnɔna na tile 10 kɔnɔna na yaasa ka se ka an ka jamana lahalayaw dɔn. O de sen fɛ tarata don février kalo tile 22 san 2022 a y'a yira k'a fɔ ko min kɔni lakana ko b'a la ka basigi an bɛ don min na i ko bi an ka jamana kɔnɔna na. Hali bi a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko kabini ale ye naliko fɔlɔ min kɛ an ka jamana kɔnɔna na san 2018 wagati ka n'a bila ko yɛlɛma caman donna jamana kɔnɔna na wa ko o kunnafoniya ninnu ale yɛrɛ o sɔrɔ a ka wulikajɔ dɔw de sen fɛ min bɛ tali kɛ ka fintigilakaw ɲininka jamana marabagaw fo ka taa se jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ ma wa ko min bɛ tali kɛ adamadenya hakɛ matarafali kama ko ale ni ministre ɲɛmaa Dr Shukɛl Kokala Mayiga olu ye ɲɔgɔn ye kɛ o sen fɛ ale ye faamuyali caman sɔrɔ wa a y'a dɔn k'a fɔ ko maa o maa bɛ yen nɔ ne olu bɔlen don u sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ lakanabaliya ye k'an bɛ don min na i ko bi olu ka hakɛw b'a la ka matarafa wa ko bingana wale minnu bɛ ka ta ka adamadenya sɛgɛrɛ dɔ b'a la ka bɔ u la nka ko n'a ta o ta ale kɔni ye laɲini dɔw fana kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma cogo min na u bɛ se ka dɔ fara hali bi sigi ka fɔ kan yaasa jamanadenw u bɛ se k'u fanga kɛ kelen an bɛ wagati gɛlɛn min kɔnɔna na sisan an ka se ka bɔ o kɔnɔ. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ min ye 2e édition du tournoi de boxe des jeunes min ye sifinnakaw ka boxe ye ale tako filanan baaraw kɔni daminɛna Sangaribugu Marseille club Sisela la min kɔnɔna na u kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ caman kɛ an ka kunnafoni ɲinaw kɔni tun bɛ ni o ye Amadu Kuyate ale ni Kajatu Bagayoko an ka jɛ an ka u ka sɔrɔta ninnu lajɛ. Kɛnɛ in kɔni dara sen kan fɛn min Salifu Sise ale ye boxeur international kɔlɛ o de fɛnɛ don club Sisela o ɲɛmaa fɛnɛ don nin baara in ta ko filanan kɔni a denmisɛnnin 20 bɔɲɔgɔn kɔ a y'olu le bila sen kan combattant o kɔnɔna la combat nin bɛɛ lajɛlen kɛra combat jijalenw de k'aw fila o bɔra ni combat nin kɔnɔna la nka combat dɔw kɔni bɛ o ye jama ɲɛkɔrɔse kosɛbɛ o dɔ de ye i n'a fɔ Jige Sise ka bɔ club Sisela la ani Muktar Kulubali olu tun bɛ ɲɔgɔn na ka bɔ Israel la combat in kɔni taara kuncɛ Jige Sise ka sɛbɛya la olu bɛ taa club 35 la o la sa fɛn min ye club 39 Deku Tera ka bɔ club Baobab la ale ni Suleiman Jakite ka bɔ club Sisela o tun bɛ ɲɔgɔn na combat kɛra combat jijalen fɛn min teliya ani technique o yɛrɛ nin kɔnɔna la nka Suleiman Jakite ale bɛ taa sɛbɛya sɔrɔ combat laban waatiw la walasa combat min fɛnɛ maaw ye kɔrɔsɛ kosɛbɛ o dɔ de ye fɛn min Bakari Jakite ka bɔ Wasolon club la ale ni Drissa Kante ka bɔ Sisela nka olu poids kun bɛ taa fɛn min 34 na k'a fɔ combat in kɔni seba taara ka di Drissa Kante ma. Nimisi wasa sɔrɔla la fɛnw kɛra ɲina bi wulada in na mun ma kɛ semaine tɛmɛnen in na o ye juma ye combat min kɛra kawo yɛrɛ kɔnɔ hali n'a kɛra kawo combat fila kɛra combat jɔra ma taa limite la o ye fɛn dɔ ye o y'an ka laɲini ye n'an bɛ taa o bɛ an b'an yɛrɛ sɔrɔ o milieu kɔnɔ parce que n'i bɛ to ka kɛ
i bɛ ɲɛnamaya sugu dɔ sɔrɔ a kɔnɔ an mun ye entraîneur ye ou de n'i bɛ combat kɛ ɲɛnamaya sugu dɔ bɛ n'i jigira duguma k'u filɛ i bɛ ka fɛn fɛn fɔ salle kɔnɔ a kɛ ten une fois n'u yɛlɛla i b'a ye progression bɛ ka na dɔɔni n'an bɛ taa an bɛ se a taabolo ka ɲi c'est ne la k'a fɔ n'an bɛ box to dilan an b'a ta denmisɛnnin kunda de n'an ye maakɔrɔba ta maa min bɛ san 30 ni kɔ la gɛlɛya bɛ o la mais denmisɛnnin an filɛ ka taa ni min ye bilahi ni mais champion bɛna bɔ a la a daminɛ de ka gɛlɛn mais une fois n'an y'a daminɛ ka taa n'a ye cogoya dɔ la a tɔ ye anw ka lafiya because ni base ɲana fɛn fɛn bɛna kɔfɛ a bɛɛ bɛ ɲa ka taa jigiya k'a fɔ ko donna nataw la champion baw olu bɛna bɔ nin kɔnɔna la n'a sɔrɔla ni nin tournoi ɲɔgɔnnaw cayara kosɛbɛ jamana kɔnɔ. nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an bɛ aw fo aw ka faamuko ɲuman na sɔni aw bɛna kunnafoni sɔrɔ nanzarakan na aw k'an bɛn. M7